Général Chigo, ça bilibili cioè on dirait Kantankera kuma uchara kudu comme j'ai même ma fouille sur comme congrès même si il a convaincu Alishini 3 jours mes photos mon coffre 3 jours mes commentaires ou la 3 jours mes publications la 3 jours même mon la main mais 3 jours ma fouille sur comme concret mais c'est que n'ante privé m'a des réseaux quand mais c'est qu'on l'a convaincu comme quoi qu'il n'a regretté nga actu là quoi 3 jours on m'a vidéo fouillé mais c'est qu'on l'a regretté nga actu là peut-être dans le privé mes messages de soro mais c'est qu'on nous sont hakli donina mais réseau quand ma messager ma vidéo et ma publication mais c'est quand regretté nga actu là parce que motif mi yere yem black vidéo ke ñebo motif kelen là quoi donc je me demande est-ce que fin de sigilente ka korowa est-ce que porte de sortie de compte ka ñini wa est-ce que bigam femme me ka min fo metla ka lin la mo ko meno me fe ka débattre avec débat yere ke mais yan nga lin la awi me nta fo folo terriman famia surtout mais ni musolaka dobe ou bien ka vidéo yere ka vidéo ko be ga neni il y a certaines qui me traitent de tous les noms bon elle kuna chini wa kuna chini ko fe nega soldat yere réunion ko groupe ko no ko ma ko shigo ko vraiment akun kadanye ika autorisation di amanga bo mo ko minum be ga uyireta ganga bay angu ko compte régler non pas cette fois aberasi au ka au temporiser parce que ni ko be kotigu ni ñogonche au ka jo folo mani au kana wulu ni la me folo au ka jo folo naw bo don sera be bo même ko shikana bo folo bingini ko ina kata kuma do fo kuma me mesika ato général yere to be churu ngata terima famia di igana mo shikana bo ka kuma do fo kuma me mesika to shigo yere be tlaka churu ngata fe donc ayaw temporiser a domina le me au kuma do masi sinon c'est bouye ka nyagami bide mais ne de ku calmer folo pourquoi parce que yere ko ani kenema côté kilé et ni yé mo mi ndon ni bo kele to kele comme ma délika mo mi ndon ouais wa faut que je côté parti très loin là je reconnais peut-être vidéo je suis allé très loin on t'a faut un petit peu mais très loin parce que de ce qu'on te kumbele kuri ko adamade ki ba kuru kada ikoro aramade beni dusu kechukudu dusu manabo beba a gérer à sa manière dobe no dusu borobe ni sigi obe fanani banani lege dobe no dusu borobe dlomi dobe no dusu borobe juemi dobe no dusu bora kuma ere bo ban dobe no dusu bora obi mantundi bonne bora ka yira choko mina o ne ka dusu makasi yira choko di terma fama parce que ni ne ko me adamade fe ne takini hypocrite ay ni ne ko me adamade fe ne takini hypocrite ne be bode kanta yira parce que mi fait amase kuma lawo ni mene pa feso ni mene ba feso ate o tese foli la o woso di sunu na bi bolo ina be yala ne akla ne sugu donendo do ko nye hypocrite me ne yo de ke ne ma de ko dogo mo la nye hypocrite yo do ko me fonctionner ni wardi mais ne de la ko dogo awladi je montrerai plus be mo ne arnaqueur di ne be cacher des termes ne o fo au be donc na ko de ko chafier cacher des gens ou be oui bien sûr que oui et ko to ko di o ma be ma arnaqueur aw be ka mo minun fo c'est les gens hein akume kuraw akuma na kuraw di mais chiko ye hypocrite de ite horoin ye mo la ngolo ne ni mbe ka ko binye koyi ne yere bo don yere la koyi mali be réseaux sociaux kam video mali cité mi hypocrite de katemene chiko kan mo te mi asidi katemene chiko kan ni ko iye war minena video ko la ki arnaqueur billahi bi tabe bi aneta kono ne de arnaqueur ko nyemo ko baya na ko ne danga de ni bloki de danga de adon kana ne nyogon danga de fla ne may jin kono yere do mbaliyata kabi ala ne dane ma nyogon yere do mbaliye ibo don ni to kalama comme ibe ka répéter merci d'avoir me rappelé nyina na doni me yangli jigalo fana jierani mais ne ba we ne fa na ne création ko len hypocrite do de
fananikɛla don dɛ bananikɛla don dɛ u bɛ wari de d'a ma ka bila mɔgɔ la mais o bɛɛ fɔra ka kɔrɔ n yɛrɛ sɔnna o ma koyi wa n'i kun t'a kalama ne delila k'a fɔ ko n sɔnna a ma ne kun m'a mɛn wa bi ne na sigi a kan ne sɔnna ko nin bɛɛ dɔ ye ne ye n'i y'a ye e bɛ k'a fɔ bi e tɛ ne sugu dɔn de sinon minnu bɛ ne sugu dɔn olu tɛ ne traité de hypocrite olu tɛ ne traité ko arnaqueur parce que ne n'olu y'o débat kɛ ka kɔrɔ o mɔgɔ minnu bɛ ne dɔn k'u bɛ n suit a mɛnna olu tɛna sigi bi ka ne ka hypocrite fɔ olu tɛna sigi ka ne ka arnaqueur fɔ olu tɛna sigi ka ne ka wariko fɔ olu tɛna sigi ka ne ka hɔrɔnkolonya fɔ koyi parce que olu b'o dɔn ne la ka kɔrɔ o kɛra ne fɛ o kan maa minnu bɛ ne fɛ u ye n dɔn ka kɔrɔ olu kɛra ne fɛ nin bɛ kan koyi o ye n sɔn kɔrɔ de ye n sɔn kɔrɔ yɛrɛ tɛ n sɔn don mais sɔn in bɛ na a mɛnna de mun ma se k'a bila de o ye minnu bɛ ka nɛnini kɛ mais minnu bɛ ka essayer ka situation apaiser minnu bɛ ka essayer ka situation arranger aw tɛ dɛ n ka di aw ma nin yɔrɔ in na minnu ye ko in lawuli n'u bɛ k'u profiter tuguni ka na sigi ko Siko bɔra ka bigini nɛni nɛnini daminɛna aw de la o mais n'aw nana de Siko i ba don ta Siko i fa don ta Siko i hypocrite de a bɛ wari minɛ ne ba ɲɛda lajɛ fɔlɔ jɔn y'a fɔ ko i fa don ta i ba don ta ko o bɛ Siko feere jɔn y'o fɔ wa n'i t'a kalama i den ŋana ye n ka nin f'i ye Facebook sanfɛ maliyɛn min ye trophée ta banɛnikɛ la fanɛnikɛ la Siko don ni bɛ nin lasɔmi i m'a ye i bɛ ka tile la yan u tun bɛ bɔ de k'a fɔ ko ne ye banɛnikɛlaw ka alimami de ye ko ne ye dangadenw ka ɲɛmɔgɔ de ye yarɔ e ma deli k'o mɛn u da dɛ wa n'i t'a kalama n'a ka di ye n b'a video mɔgɔ minnu y'a fɔ n b'a video bɛ poster n ka page officielle kan Facebook kan kɔni comme ça n'i taara o lamɛn i ye hakilinin dɔ sɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko nin cɛnin nin mɛnna ta in na koyi n'i ye n ba nɛni jɔ ala kana i ba ka règle jɔ fewu n ba nɛni fo waati min y'i yɛrɛ diya n fa nɛni fo waati min y'i diya min ka di da ye parce que e tɛ ka ne empêcher ka n ta in fɔ koyi wa ne tɛna se k'e empêcher k'i ta in fɔ koyi ni ne ko n ko ba nɛni n tɛ fɛ n ba ka nɛni n bɛ Facebook bila ou n bɛ TikTok bila kɛ ni ne ko n fa tɛ nɛni n na TikTok bila n na Facebook bila kɛ ni ne ko mɔgɔw tɛ fɛn fɔ ne ma n'a dabila ka dɔ fɔ mɔgɔ ma ne bɛ dɔ fɔ mɔgɔ ma ne bɛ mɔgɔw ba nɛni ne bɛ mɔgɔw fa nɛni ne ko n fa kana nɛni ne ko n ba kana nɛni o kana ne na n ba fusa ni bɛɛ ba ye kɛ e m'a faamuya ne de bɛ bɛɛ ba nɛni ne de bɛ bɛɛ fa nɛni burujali tɛ burujali t'a da maaw kan yan ni ne burujala wa ni ne ba nɛni ne fa nɛni na ne bɛ se k'a fɔ k'o tɛ bɛn k'o ma bɛn e tɛ lamɛn justification min o tɛ ne ka ko ye koyi o tɛ ne ka tâche de tɛ ye dɛ kana n sigi ne ma nin kɛ hinɛtɔya kan fɔni na ne tɛ yatimɛ ne tɛ falatɔ ye je me débrouille tout seul ne tɛ yatimɛ ye ne tɛ fala ye i m'a faamuya k'a fɔ n bɛna n yɛrɛ hinɛni dɔ maaw la ayi dɛ Siko to maa ye dɛ justification tɛ ne ni maa cɛ n'i ye ne kɛ min ye ne y'o de ye i mana ne kɛ fɛn sugu o sugu ye diɲɛ kɔnɔ ne y'o de ye ne bɛ n justifier maa kelen min ye o ye n woloba ye dɛ sinon ayi n'i gɛnɛgɛla misɛnnin bilahi e tɛ i n'i kunkolo komi zimini wolo ayi e tɛ ne bɛ n justifier maa minnu ye e t'olu dɔ ye dɛ justification ayi o tɛ ne ni mɔgɔ si de diɲɛ kɔnɔ min ma n'i diya ni ye ne kɛ min ye n'i ko Siko ye numéro 1 ye don min na n ye numéro 1 ye o don n'i ko ne ɲɔgɔn modi tɛ yen n ye modi de ye o don n'i ye kɛ fɛn fɛn don min na ne y'o de ye o don n tɛ cɛ la o parce que ne tɛ fugaruden ye fugaruden de b'i cɛ fɛn bɛɛ la ne cɛlama de bɛ na n jɔ n bɛ n jɔ a la e mana ne kɛ min yɛrɛ ne y'o de ye tɛrɛ ma faamuya o ye mɔgɔ minnu bɛ k'a tɔ ɲagami kɔni minnu tɛ fɛ ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn minnu yɛrɛ tɛ fɛ ka faamuya minnu yɛrɛ tɛ fɛ ka kɛ kalime yɛrɛ minnu tɛ fɛ a ɲɛ yɛrɛ ka bɔ parce que u y'a lawuli o de ma u y'a lawuli o de ma n'a ye ko in nacogo lajɛ ko in nana nin nacogo de la ka na ni provocation ye ka na ni zizani ye ka taa fo comptes créer fo groupes créer ko nin a tɛ girin-girin ye dɛ nin ye safifanu ye dɛ ka taa ɲɔgɔn buruja ka sɔrɔ ka na ka n'u sigi réseaux sociaux kan mais an tɛ ɲɔgɔn bonya mais an bɛ tila bigi nin histoire in na kɛlɛ wulila mɔgɔ min nɔfɛ e ni ne bɛ an bɛ to ɲɔgɔn na Faransi yan fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ ne ye n kale Ala ni kira la n bɛ yira diɲɛ na yan n bɛ ko da e kan yan ne bɔra o la a bɛ e de changer parce que e y'a lawuli min ma a tɛ kɛ e ta ye bilen o banna a tɛ kɛ e ta ye bilen sigikafɔ kɛra kumaw kɛra ne yɛrɛ welela mɔgɔ caman fɛ min y'a caman yɛrɛ dɔw yɛrɛ ye n kɔrɔfɔ dɔw ye n dɔgɔya kuma caman fɔra ɲɛna hali sisan n bɔra ka
bien sûr mbora ka vidéo ndo blanga page kan presque 200 commentaires à 200 commentaires là positif kunte teme négatif kunte teme commentaire nani kan minu nanu taki dangali ka taka ko sinon minu nana fo shiko vraiment kun kadanye me ga ni vidéo nyan dessus o de toucher sinon mun ya décider ngonte kuma yamble re ni soirée wonne te nda do ala re bli mais adama de bena manifi umbolo beta mo ni fi umbulu ni mawo maki mako ne mogote mogola aba fe mi yi je ka chia nye ka sabla aya fe mi mogodo di be mako be mogola machite je kono ki makote mogola adama de mana ke chogo mana chien chogo mana nya chogo imana bonya chogo mana doga chogo mako be mogola makote mogola ay non o te chene mama da mala mana kandu be mako be mogola ne makote mogola ay ni mogote machite kulisidu dokati jo fore kono kakuli ni ikeleme fore kono muna be kulisidu ngi julangolo metama ni bi ka nyanga kono muna ni ibe fini bo kiku parce que mogo de te ikele ne be nyanga kono donc ibi dogo yere la ne makote mogola muna julangolo tetama muna ne dona nyanga na ebi julangolo labo mais ni bora kene ma ibe fini nu saki makobe mogola be makobe mogola donc meno na commentaire ke oya yira na chamanya yira ali doye commentaire do ke akoma ko shiko ko ne sigiro benen do Burkina ma ko ne mbabi la ke dongo do ko me kiga kunu video yi ko muso ko ma se ga fo ga yire ko tellement que a digira la ya dessus akundara be fe minge ko sino ko ekele ka ma chi anyeka iga kuma in kofe o fana in toucher ale ne la me fo ale bita téléphone de abama ba fana be ne ka video la je o fana de toucher donc aw mo minum be ko vraiment shigo kun kadi aw yemini actu magoya aw yere men aw desirad me ha ko to nyini aw fe me ha ko to nyini aw fe parce que mo ba de bi excuser mais mo de ni excuser na ko nya fo ngonte nte excuse présenter Dieu John Chife nte ka excuser ko parce que je me reproche de quelque chose nte ka excuser parce que serana nte ka excuser ko parce que doye ngole jago ya kambla la ay mega excuser parce que do ya yirana ka fo horonya era la olu darane la men nin keleni ayolu dessus o kama harama dembe bo mawo ma kibe kodona be obe kodona bebo mogo ki wolola mogo bayade kama obi bo donc o yoro kama mbena me excuse présenter aye mogo minu ni kanu bakumu fanfe bigini fanfe ne reshiko fanfe safi yere fanfe ko a kanu tellement que kanu kun buena niveau do ma ku yere kun dise ka block kun lo ko fo ndo be se ka ke dondo la o ko ni situation na passé coup déchira mena excuse présenter olula kayira awla adama den dusu manabo ibe son fembema beni nya fiene choko mina beni dusu maîtriser choko do dusu bebo ale be ta kele de ke do dusu bebo ale be marfata do dusu bebo ale be banani ke do dusu bebo ale be silence garder bon nene dusu bo choko koyi sans mentir franchement dire kuno nekele nga Safi ka vidéo yi Safi est sorti minke ça m'a énormément touché ça m'a beaucoup touché parce que je me suis senti un moment devoir ke ko nega oroli mi ne ma ke comment est-ce que ne vocalu ye ou be pour circuler ou be ka direct ou que ne ma boka intervenir fo akana se fo ou be ta do Safi ka privé kono kata neni kata doya vraiment ne yere senti un moment oroli jouer quoi Safi ka corona ka corona bigini donc doalma sugu do be bigini mo ta ka Safi segere bigini nga soit disant bigini nga fanu lu tise go ta ka Safi segere quoi donc moi aye ne dépasser aye ndusu en Kenya ko jugu aye tellement ka en toucher moi c'est ka nyere maîtriser fen kala mi jiran kuna dro o e ka directrice sigi dro ka to be tien fen kala mi jiran kuna dro o e ka directrice sigi dro ka to be tien ma nyanyini ma sigi ka nyanyini ndusu boko jugu mbora kuma na fo ka dal borni dépasser ntalo be kan famia ake kunkunyo de sinon je n'ai aucune haine contre Bigini enten gono ka nyesi Bigima ndusu le kashira na nansigi bon be mo ni fini ni mo do yiga fini mine ka fara ka boy kana ni fini tale kana pour que ka soro ka fara ibita ke fane ni banini teriman famia ne dusu boko jugu ne nansigi min benanda kono nyofo
bon n fana y'a miiri dimi fɛn kelen min bɛ se ka dimi bɔ n da la ka don mɔgɔ minnu bɛ ka nin ko in kɛ o ye n ye min fɔ de o ye min fɔ n ye min fɔ mais n kun t'a dɔn ko n b'o fana fɔ k'o bɛ tila ka na digi n yɛrɛ kanubagaw la ka tila ka digi Safi yɛrɛ kanubagaw fana na est ce que i bɛ k'an faamuya mais le yɛrɛ de i mɛn aw mɔgɔ minnu bɛ yen k'a déchira vraiment n bɛ excuse présenter aw ye n bɛ excuse présenter dɔw ko ko n ka essayer k'an yɛrɛ corriger ko je suis écouté ni kow kɛra il va falloir que n ka temps ta ka kow analyser ka sɔrɔ ka bɔ ka n ka analyse kɛ il y a pas de souci je vais me corriger n bɛ yɛrɛ corriger n b'a essayer toujours hadamaden bɛ ko kalan don o don i b'a apprendre don o don j'essaie toujours d'apprendre avec vous surtout les commentaires positifs n bɛ commentaire positif kalan n bɛ réfléchir a kan kuma dɔ la a bɛ hadamaden sɔn hakilina ɲuman na tellement faamuya ce qui est fait est fait mais moi j'aimerais qu'on avance an ka taa ɲɛfɛ an ka taa vers l'objectif i m'a faamuya an bɛ taa objectif la min kɛra o kɛra ji min bɔnna a tɛ se ka cɛ mais fɛn wɛrɛw bɛ ka na le minnu ni si tɛ kelen ye i bɛ k'an faamuya foyi den kelen man bila la dusukasi kɔ n dusu de bɔra n dusu ye n kɛɲɛ je n'avais aucun autre moyen ka n ka dusumakasi yira à part ça donc n bɔra k'a kɛ bon n'o kɛra k'o kɛra tiɲɛni ye je ne peux rien dire à part des excuses n tɛ se ka foyi fɔ ni excuse tɛ parce que comme a bɛ fɔ an ye cogo min na bamananw b'a fɔ ko mɔgɔba de bɛ a dɔn k'a filila ka segin a kɔ ni mɔgɔba segira ko mɔgɔba fana de bɛ yafa mais mɔgɔ dennin tɛ yafa mɔgɔ lankolon tɛ yafa mɔgɔba de bɛ yafa dɔn wa mɔgɔba de b'a dɔn k'a fɔ ko n filila bon e min y'a yira k'e filila fili y'e sɔrɔ e ye mɔgɔba dɔ ye i bɛna fɔ min yɛrɛ fana ye n'o fana b'a accepter o fana ye mɔgɔba dɔ ye c'est vrai que caman bɛ kɛ dusu u nerf kan nin waati in na u bɛna fɔ non Siko ne kɔni tɛ yafa i ma fo ka diɲɛ wuli non Siko j'étais ton fan mais aujourd'hui tu m'as déçu tu as été mon fan et tu le seras jusqu'à ne bɛ bɔ Facebook ka don min na peut-être i dusu bɔlen don bi i dusu bɛ sanfɛ bi je le comprends hadamaden ni dusu bɔra ne y'a f'i ye sisan sisan ko ne dusu de bɔra o de la ne ye nin kɛ bon ni e yɛrɛ dusu bɔra ne ko yarɔ e mana mot o mot fɔ ne ma ne kan k'o accepter parce que ne dusu bɔlen min fɔ e y'o accepter hali n'a ma bɛn i ma i kɔni i y'a ta ka glisse i fari kan tellement faamuya donc c'est vrai que n b'a dɔn caman bɛna kɛ i dusu kan caman dusu bɔlen don caman dimilen don caman yɛrɛ comme u y'a fɔ ɲɛna cogo min na k'u ils sont déçus c'est vrai n b'aw ka mécontentement faamuya mais avec le temps on va essayer de se corriger avec le temps on va faire de meilleur je vais essayer de faire tout possible tout mon possible de donner meilleur de moi-même i bɛ ka faamuya mɔgɔ bɛ se ka i bɛ se ka n'i ye san 10 kɛ ko dɔ la i bɛ k'a kɛ ka ɲa n'a tiɲɛn'i bolo don kelen min na o tɛ se ka a kɛ ko karisa non karisa yɛrɛ de bɛ tan a bɛ tan non u ko den bɛ bi a tabaga bolo wa ni den kɛra pan fɛn fana a bɛ pan tabaga de bolo tellement faamuya donc n ba minnu bɛ yen an fa minnu bɛ yen kɔrɔ minnu bɛ yen kɔrɔmuso minnu yɛrɛ bɛ yen dɔgɔnin minnu bɛ yen ko vraiment u tun bɛ Siko lamɛn Siko kun ka d'u ye ko video in y'a offensé vraiment yafa bɔrɔfa c'était pas mon intention c'est seulement dire n dusu kun bɔra n dusu kun ye kɛɲɛ kojugu n ma se k'an yɛrɛ maîtriser parce que min kɛra a ma bɛn ma le fait que n ka Safi sigila a bɛ direct la n'a tɛ ɲini ka kasi a ye n touché a ye n touché n y'a ye Safi bɛ se ka bɔ cogo di ka video kɛ Bingini ma se ka foyi kɛ ça m'a beaucoup touché et voilà ma réaction o de la ne réagir mais ma réagi bon n y'a kɛ mais ma miiri bi la quoi parce que mɔgɔ dusu bɔtɔ bɛ fɛn kɛmɛ kɛ i t'a dɔn a conséquence dɔ fɔ ni tila la Bingini ka fanu ma ne kɛlɛ ne yɛrɛ kanubagaw de ne y'a attaqué sisan i bɛ k'a faamu n bɛ ka min f'i ye parce que je me suis rendu compte k'a fɔ ne yɛrɛ kanubaga yɛrɛ tilancɛ yɛrɛ bɛɛ fana bɛ Bingini kɔ Bingini yɛrɛ kanubaga tilancɛ bɛɛ fana bɛ ne kɔ je compris que minnu bɛ k'a yira n na k'a fɔ a ma diya u ye olu déçura u mana yira n na ko Siko ko nous on est fan de Bingini ko Siko nous on était ton fan an kun y'i ka fan de ye an kun y'e ka fan de ye mais i y'an déçu u ma Bingini tɔgɔ fɔ u nana de ko anw kun ye kanubaga de ye mais e ye nin kɛ nin y'anw tɔɔrɔ donc n b'a fɔ n ko ne kanubagaw don n b'a fɔ ne kanubagaw don i m'a faamuya donc nin ko in ni mɔgɔ minnu bɛ yen k'i bɛ Siko yɛrɛ fɛ k'i bɛ Bingini fɛ walima i bɛ Safi fɛ an ka taa ɲɛfɛ quoi an t'an jɔ yan sira in tɔ ka jan ko wɛrɛ bɛ yen futur bɛ nalen mɔgɔ t'a dɔn avenir bɛ ka fɛn min réservé donc allons de l'avance an bɛɛ ka taa ɲɛfɛ n
mo ni ako fo ni mo min ta to e bejuini mo min ta yi nte fa ka ban yɛrɛ ma fo olu sinon ma ma be ki kunkolo bi kandala ki hakilima yi ko i nana min fɔ ko tiɲɛna sugo in déçu parce que a ye nin kuma in fɔ ne hakili la nin kuma in kan ka bɛɛ lajɛlen soulager nin kan ka bɛɛ lajɛlen soulager c'est vrai que bɛ caman bɛ nerf kan pour le moment donc je forcera pas n tɛna foyi forcer parce que bɛɛ bɛ nerf kan c'est pas dans mon nature ka bɔ ka ko dɔ kɛ ka ban ka segin kɔfɛ ten ne ka a man ca ne bolo n m'a fɔ n ma deli ka kɛ dɛ mais a man ca ne fan fɛ parce que ni ne y'a kɛ ne bɛ taa a laban en général yɛrɛ ni ne ye ko dɔ kɛ hali ni bɛɛ ko k'a man ɲa ne bɛ silence garder ne bɛ taa ko wɛrɛ fɛ mais ni cette fois-ci je peux pas il faut que n ka bɔ ka fɛn dɔ fɔ maninfinw ye pourquoi parce que n yɛrɛ kanubagaw de nana yira n na k'u dimina n kɔrɔ i m'a faamuya bɛɛ tɛ diya bɛɛ bɛɛ tɛ goya bɛɛ fana ye donc mɔgɔ minnu y'a yir'i la k'i ka di olu ye n'i y'i ban olu la minnu y'a yir'i la k'i man d'u ye n t'a dɔn i bɛna olu bila bɔrɔ jumɛn kɔnɔ teri m'a faamuya minnu ko ko Siko anw b'e fɛ de i kan ka i gɛrɛ olu de la quoi parce que ni ne ye olu bila ɔ minnu yɛrɛ ko k'u tɛ ne yɛrɛ fɛ k'u tɛ fɛ ka ne ye ne t'a dɔn ne bɛna olu kɛ cogo di i m'a faamuya donc ni mun ye nin de ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i y'o fɔnsera vraiment yafa bɔrɔfa n bɛ yafa ɲini n bɛ hakɛto ɲini mɔgɔ si kana de min nin ye nin ko bannen ye an ka taa ko wɛrɛ fɛ an ka taa dɔ wɛrɛ fɛ nin fɔra a banna video n'i ye se kɛ ne ye mɔgɔw y'a tigɛ tigɛ ka bila u ka compte kan n'i ye se kɛ ne bi n b'a retirer ka bɔ compte bɛɛ kan mais au pouvoir tɛ n bolo au monopole tɛ n bolo i m'a faamuya donc vraiment an ka taa ɲɛfɛ nin kɛra nin banna n'Ala sɔnna ma a ɲɔgɔnna fila tɛna kɛ a ɲɔgɔnna min mana kɛ yanni an ka bɔ ka kuma an bɛ sigi an bɛ réfléchir an b'a ɲɛɲini an b'a ɲɛdɔn parce que ni mɔgɔninfinw ko i ma ko an y'i ta k'i bila sanfɛ kana to k'i bi duguma ni mɔgɔ ko ko anw dara e la o ka fisa i ma mais kana to k'a f'i ma ko an kun dara e la mais an tilala ka tigɛ e la o man ɲi cɛ si ma o fɔra diɲɛ jɔn jɔn ma i ma si jan sɔrɔ bon moi cette fois-ci n tɛ nin ta comme n ye faible ye n tɛ nin ta comme n ye lâche lâcheya tɛ apparemment je dois me mettre en position de faiblesse et je le fais s'il faut quoi que ce soit je le ferai pour vous faire plaisir n'an ka fɛn o fɛn kɛ n'a y'a demandé ko Siko i kan ka bɔ ka nin de kɛ parce que caman y'a bila ko Siko bɔ k'i excusé Siko bɔ k'i excusé donc voilà une vidéo de excuse k'a présenter bɛɛ lajɛlen na donc mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛ k'u bɛ ka Siko défend ko la n b'a ɲini aw bɛɛ fɛ bɛɛ ka balle bila terre bɛɛ ka balle bila terre i bɛ Siko fɛ i tɛ Siko fɛ bɛɛ ka balle bila terre an ka taa ko wɛrɛ fɛ quoi parce que nin ko in nin kɛra ka ban donc an ka taa ɲɛfɛ an ka taa ɲɛfɛ donc mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka kuma ko question b'u bolo walima u bɛ ka fɛn dɔ fɔ ɲɛna y a pas de souci n bɛ ligne dabila n bɛ mɔgɔw ta en tout cas tous les coups sont permis n'a bɔra ka na fanɛni ni banɛni kɛ là je n'ai pas dit ça mais tous les coups sont permis ka a yira n na i dusu kasira ka se degré min ma ka yira n na i bɛ se ka n dɔgɔya i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ n ma n'i ka kɔrɔ ne ye là je serai d'accord y a pas de souci n'a y'a sɔrɔ n'i ye n dɔgɔya i ye n nɛni o de bɛ i dusu suma ka yafa ne ma y a pas de souci tu as le droit de le faire ok donc n bɛna a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye demande kɛ on dirait ne yɛrɛ man ka demande o ye activé len non demande activé len tɛ je sais pas pourquoi mais bon je vais essayer de voir